Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Tikiya ni di hambe kuso alede kanu ya tikiye amane matika kanu ya donwa Yesu ye kanu ya tikiye ne matikiya ni di hambe kuso alede kanu ya tikiye amane matika kanu ya donwa Yesu ye numa ya tikiye amane matika kanu ya donwa alede Yesu yesi bayatiki ni matiki towa fora fe bebe kulu alede yesi bayatiki au mani matika setiki ya donwa Yesu yesi bayatiki ni matiki towa fora fe bebe kulu alede yesi bayatiki Yesu yesi bayatikiye Ofiyendi jiube matiki kamine alede yesi bayatikiye Aumane matiki kase tiki ya donwa Yesu yesi bayatikiye Fiyendi jiube matiki kamine alede yesi bayatikiye Yesu ye kabago masa ye ne matiki tamana di bau sanfɛ alede ye kabago masa ye au mane matiki kasetiki ya donwa Yesu ye sibayatiki ye ne matiki saya tile sabana